i ka don ɲɛmaw ka sɛbɛnni kɛ ka ciw mɔ kunnafoni di saratigɛ la ka jira k'a fɔ ko awa fɛn min ye awa sɛbɛn min ni o cira ka kɛɲɛ ni o sɛbɛn ye n'o cira sɛbɛtamuru kalo tile 26 san 2025 ni ale bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaw bɛ baara min na nin waati laban ninnu na ni o bɛ tali kɛ jamana foroba baarakɛbaw ka u lakodɔn k'u hakɛw dɔn k'u ka piripirilatigɛw dɔn an b'a fɔ o ma ko awa système d'intégré de gestion des ressources humaines des fonctions publiques de l'État et des collectivités territoriales o kuma o baara min ni o kunnafoniw dira u ma ni sɛbɛn dira u ma ka tɛmɛ o la minisiri ko ko a bɛ u ladɔnniya u k'a dɔn k'a fɔ a ɲini bɛ u fɛ i k'a dɔn u ka ayiwa u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa lakɔlimɛtiri minnu bɛ yen ni olu ka saraw ma sɔrɔ i k'a dɔn ni olu sɛbɛn b'u bolo k'a jira k'a fɔ ko u lakodɔnna nka ayiwa fili bɛ u ka koɲɛw la n'u ka saraw kun tigɛra o kuma k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ u ka sara wariw olu ka di olu mɔ i k'a dɔn septembre sara ani octobre sara u ka fɛɛrɛ kɛ u ka di olu mɔ o kuma o yamaruya o bɔra minisiri yɔrɔ ka ɲɛsin awa directeur d'académie d'enseignement mɔ laɲini fɛnɛ don ka ɲɛsin u mɔ u k'a kɛ o kuma an ma se k'a fɔ tubabukan na ko ordre don ko min ye awa maaw ye maa minnu l'école-maître n'olu bɛ nin lahala la n'u u lakodɔnni baaraw kɛra u ka récépissé b'u bolo nka fili kɛra o fili sira kan u ka saraw kun tigɛra ko tiɲɛ u ka saraw bɛna d'u mɔ wa yamaruya dira u ka sara ka d'u mɔ nka ɲini bɛ olu yɛrɛ fana fɛ u ka taa fili min b'u ka koɲɛ la a fili a ka bɔ a la u k'u sigi k'u bolo da u sen kan fili minnu b'u ka ko la i k'a dɔn ciden minnu bɛ yen ni olu ye équipe ye mun bɛ enrôlement baara kɛ u ka gora olu la halisa u k'u ka lahalaw di ko kuratun fili min b'a la o ka bɔ a la o kuma minisiri ko a bɛ faamu ko ɲuman a b'o ɲini ani nin ko in teliyali u ka ni ale ye laɲini min kɛ a sabatili teliyali ko a bɛ o bisigi k'a fɔ o bɛna kɛ baasi tɛna don o la Hamadu Sisavane kalanko duguma kalanko minisiri ale ka sɛbɛn o ye nin ye halisa an bɛ to kalanko okumu kɔnɔna la bi ye octobre kalo tile fɔlɔ ye san 2025 o bi an don san lakɔlita a don fɔlɔ kɔnɔna la san baaraw kɔnɔna la a daminɛ o de ye bi yɛrɛ ye lakɔlita n'o min ye san 2025 ani san 2026 lakɔlita o daminɛna bi Mali kɔrɔ ani a tile bi Mali bani ni baba fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka min ye awa syndicat de l'éducation signataire du 16 octobre 2016 maaw ye n'olu ye kɔkɔrɔdonkulu ye lakɔlimɛtiriw ka kɔkɔrɔdonkulu don olu ye gafe kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu minnu ye lakɔlimɛtiriw ka kɔkɔrɔdonkulu ye ko olu ye sigi dɔ kɛ awa septembre kalo kunu septembre kalo tile 30 san 2025 nɛgɛ kaɲa 12 waatiw la ko u y'o kɛ awa minisiriso min ɲɛsin bɛ baarako mɔ foroba baara koɲɛw mɔ i k'a dɔn ko u ka jabala la u ye sigi dɔ kɛ yen n'o ye baara ɲɔgɔn faamuyali ye o kɛra o kɛnɛ kan minisiri min ɲɛsin bɛ baarako mɔ foroba baara koɲɛw mɔ ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la awa ani minisiri min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ni musakako ma o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la awa ani directeur des ressources humaines n'o ye lakɔlimɛtiriw ka koɲɛw ɲɛnabɔli u ma kun ɲɛnabɔli o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ni sigi in kɛnɛ kɔnɔna la ka kɛɲɛ n'u ka kunnafoni ye o kuma ko u ka sigi in bɔra fɛn minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnena olu de ye k'a fɔ min ye maa minnu lakɔlimɛtiri minnu ni u ka lakodɔnni baaraw kɛra nka ni fili sira kan u ka saraw kun tigɛra o kuma ko olu ka koɲɛ ko kɔrɔfɔw bɔra o kan a kun fɔlɔ kɔrɔfɔ kun filanan o bɔra fɛn min kan o de ye k'a fɔ maa minnu ni olu kan ka taa hali bi lakodɔnni baaraw la n'an b'a fɔ o ma ko équipe d'enrôlement olu minnu n'olu bɛ t'o baara la u ka kɔrɔfɔw kun filanan o bolila o kan o kuma o siratigɛ la n'i ye u ka kɔrɔfɔ kun fɔlɔ ta k'a lajɛ awa min n'o ye sarako ye minisiri min bɛ ni ale ɲɛsinnen don duguma kalanko ma u y'a jira k'a fɔ o bɛna gafe kɛ gafe min ni o bɛ a jira k'a fɔ ka yamaruya siraw u ka di an bɔra k'o gafe kalan ta nin cogo in na i k'a dɔn an bɔra ka minisiri ka o gafe in kalan ta ka ordre di k'a fɔ ko saraw ka kɛ o kuma o kɔfɛ awa sigi in kɔnɔna la syndicats y'a jira k'a fɔ
ko lakɔlimɛtiri minnu bɛ ni u ka récépissé b'u bolo n'o ye u ka lakodɔnni daluya sɛbɛn b'u bolo ni u ka sarako kun ɲagamilen don fili yɛrɛ sira kan ko olu fana tɔgɔw kɛra lisi ye o lisi o fana dira académiw ma i k'a dɔn walasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min o kuma lakɔlimɛtiriw ka saraw bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ hali ni u ma taa n'u ka récépissé ye nka o yɔrɔ la Burama ma sɔn o ma dɛ ko hali n'u ka récépissé t'u bolo mun na t'u bolo kabi kelen a n'a ko k'a bɛ grève-baw ni fɛnw kan a y'a tilen dɛ n ti tɛmɛ nin yɔrɔ nin na min nɛn don nin kɔrɔ dɛ ko hali n'u ka récépissé t'u bolo a y'a ka k'u bolo de ka ɲi e ko k'i enrôlé la ko nka k'i ka sara tigɛ la k'i ka récépissé bolo k'i ka sara tigɛ la a fɔra k'i ka sara ka d'i ma sara di yɔrɔ la taa n'i ka récépissé kɛ gɛlɛya jɔn fana b'o la n ɲɛ t'o gɛlɛya yɔrɔ la o ko ka fara o kan ko école-maître minnu bɛ yen ni olu ka saraw ko a baaraw bɛ senna déjà saraw école-maître ka sara ko o traitement baaraw bɛ senna BCS la ka ban o fana hakililatigɛ kuma u y'o fɔ u ka sigi in kɔnɔna la o sɔrɔla o kɔfɛ ko min ye ministre min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ni musakako ma k'ale fana ye yamaruya di k'a jira k'a fɔ ko min ye awa lakɔlimɛtiri minnu ni o bɛ taa se maa 6,000 ɲɔgɔn la n'u ka lakodɔnni sɛbɛn b'u bolo nka n'u ka wariw ma di ko a ka bɔ Mali foroba wagane kɔnɔna la ko o yamaruya o dira ministre yɛrɛ fɛ ka ban o kuma ko ministre ye min ye finance nafoloko baarakɛbaw jamana ta la ni collectivité marabolo taw olu bɛɛ lajɛlen ko awa ci di bɛ olu mɔ k'a fɔ u ka baara in kɛ ni teliya ye i ka dɔn maa ninnu ka baara n'o ye maa 6,000 ye u k'u ka sarako u ka teliya joona o yamaruya o fana dira o kuma o kɛra kuma se u ka sigi a kun fɔlɔ o kɛnɛ kan sigi kun filanan kɛnɛ kan sa ko fɛn min ye awa équipe ye ni olu bɛ taa lakodɔnni baara la n'o ye enrôlement ye k'olu fana ka nafoloko o fana musakaw o bɛɛ lajɛlen jateminɛna ka ban jamana ɲɛmaaw fɛ ni Ala sɔnna nafoloko tɛna kɛ problème ye o ko la bilen o kɔfɛ ko min ye direction des ressources humaines ye école-maîtres tɔgɔ la ko olu fana ye liste bɔ ka ban maa minnu n'olu kan ka taa baara in kɛ lakodɔnni baaraw kɛ k'olu fana tɔgɔ n'u jamuw dɔnna ka ban olu si o bɛ sɔrɔla ka ban o kuma o b'a jira k'a fɔ a bɔra kuma gansan na ko in a concrétiselen don ka ban o kuma ko awa sigi dɔ fana o fana bilara bolodalen don ka bɛn bi yɛrɛ ma bi araba o kuma ko o bolodalen don ka bɛn bi ma walasa maa minnu ni u bɛ taa lakodɔnni baara in kɛ n'u bɛ taa terrain kan ka taa enrôlement in kɛ i k'a dɔn u ka baaraw ka ɲɛf'u ye ani u taayɔrɔw ka ɲɛf'u ye o perepelatigɛ ka d'u ma ni Ala sɔnna ma ko baaraw bɛ kɛ bi yɛrɛ de ayiwa ko o de hukumu kɔnɔna la sa école-maîtres ka kɔkɔrɔdonkulu maaw u y'a jira k'a fɔ ko awa min ye CTDEC maaw ye ni o ye an ka mun b'an ka carte biométrique ko ni an ka état civil ko baaraw n'o olu b'o kɛ i k'a dɔn ko olu bɛ kɛba direction des ressources humaines maaw i k'a dɔn ko olu ka équipe bɛ o yɔrɔ in na ka ban walasa ka se ka baaraw kɛ fili minnu ni olu kɛra carte ninaw la lakɔlimɛtiriw kun kan ka se ka o fili ninnu bɔ a la ko baaraw fana o équipe bɛ o bɛ a sen kan ka ban o baara in sabatili hukumu kɔnɔna la o kuma ko ministre min bɛ marabolo kunna n'o ye ministre de l'administration territoriale ye Ablaye Mayiga ko don ani décentralisation ko ale yɛrɛ fana gafina ci ale ma ka lakodɔnni kɛ ale fa fɛ walasa awa baara minnu kan ka kɛ ale kan ka sira di baara minnu ka kɛ o ko in lahala la olu ka se ka sabati syndicat lakɔlimɛtiriw kɔkɔrɔdonkulu syndicat u y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ni baara minnu bolodalen filɛ nin ye ni layidukan minnu talen filɛ nin ye layidukan ninnu timɛbaliya o bɛna kɛ sababu ye olu ka taa baara bila la i k'a dɔn ka ni octobre kalo tile 13 san 2025 ni laɲini minnu n'an y'a fɔ jigisigi kuma minnu n'an bɔra k'a fɔ n'olu yɛrɛ bɔra k'a fɔ ta k'a kɛ a bɛɛ layidu dir'u ma a daluyaw dir'u ma nka ni a kow ma ɲɛnabɔ lakɔlimɛtiriw ka sara ma sɔrɔ o kuma i n'a fɔ a ka fɔra cogo min o kuma ko ana wajibi olu kan olu ka taa baara bila la n'o ye grève ye ni octobre kalo tile 13 ko o ka fɔ bɛɛ ye o kuma ko awa kɔrɔfɔ filɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ u b'u jo fɛ nka ni Ala sɔnna a tɛ se nin ma a tɛ se grève ma ni Ala sɔnna an bɛ taa ɲɛfɛ Burama min ye kunnafoniw ye halisa an bɛ segin ka taa an ka jamana premier ministre
Ablé Maïga ale tun bɛ l'Américaine jamana kɔnɔna la New York a tun bɛ AES tɔgɔ la a tun bɛ Mali jamana tɔgɔ la a ye a ka baaraw kɛ a cira min na a y'olu lase ni kunkɔrɔta ye a seginna Mali jamana kɔnɔna la kunun septembre kalo tile 30 san 2025 i k'a dɔn kunun tilefɛla na Ablé Maïga Mali premier ministre i k'a dɔn a kunbɛnna bonya ani karama kɔnɔna la malidenw fɛ i k'a dɔn min ye Ablé Maïga ye nin kɛnɛ in kan a taara AES ka kungo kumaw fɔ nin kɛnɛ in kan a taara Mali kunkanko kumaw fɔ nin kɛnɛ in kan ni wasa belebeleba ye no o sɔrɔla a ka nin taama in kɔnɔna la o kuma min ye a nali ye a fana ma kɛ i n'a fɔ maa gansan natɔ barisabula a kunbɛnna bonya ani waleɲuman dɔ kɔnɔna la Bamako gouverneur ba o tun bɛ kɛnɛ kan ka fara Bamako gouverneur kan i k'a dɔn maaba wɔrɔw caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la maire de district o délégation spéciale min bɛ yen ni o b'a la ka baaraw kɛ yanni maire kura ka sigi o ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan ka fara maaba wɔrɔw kan i k'a dɔn ka Ablé Maïga kunbɛn nka olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a daminɛ sa aéroport la fo ka jigin dugumo i b'a ye k'a fɔ malidenw de tun bɔra fasoden ɲumanya yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ka t-shirtu don u kan la i k'a dɔn min ye Ablé Maïga ye a ka kɔrɔfɔkan min n'o ye Yabe Otogoli ye o sɛbɛnni o sanfɛ n'a y'o fɔ assemblée la yen nɔ 80e session la i k'a dɔn o kɛnɛ kan ka o sɛbɛn kan walasa k'a yira k'a fɔ i ye min fɔ anw y'a mɛn wa a diyara anw ye wa i kelen kumakan tɛ anw kumakan don an sɔn mɛn mɔ a b'o de fɔ message in b'o de jira o kuma maliden dɔw bɔra ko o waleɲuman dɔ baara kɛ Ablé Maïga k'a ja don a yɛrɛ la k'a waleɲuman dɔ nas'a ma k'a dɛndɛ fo ka s'a seyɔrɔ an bɛ Ablé Maïga an b'a fo i ka dɔn Mali tɔgɔ la AES tɔgɔ la ka dɔn o don kɛ Ala ka laɲiniw sabati halisa Burama kunnafoni sentanu ta fanfɛ halisa an bɛ taa République démocratique du Congo olu ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila a tɛ fanga na bilen kabi 2019 ale ye fanga bila nka kiri tigilamaw wulilen bɛ a kɔ a ka kiri o kɛra kunu République démocratique du Congo hali n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ boli bin na tɛgɛ ma d'a kan a bɛ boli bin na nka u y'a kiri a kɔ wa u y'a jalaki a kɔ jalaki min bira a kɔ o jalaki in ka girin kosɛbɛ o ye k'a fɔ ani faali de ka kan peine de mort k'a ka ɲi ka fa de o kuma u ka awa kiri tigilamaw sɔrɔdasiw tɔgɔ la kiri tigilamaw n'o ye tribunal militaire dɔ ye o ye o de kiri in tigɛ kunu awa septembre kalo tile 30 san 2025 Joseph Kabila u ko fana k'a ka ɲi ka nafolomugu sara nafolomugu min ni o bɛ se dollar wari l'Américain ka wari o miliyari 29 a bɛ taa se fɔ CFA wari miliyari kɛmɛ caman na dɛ kɛmɛ ni 18 ko wanda dɔ joli a ka ca dɛ a bɛ taa se o de la miliyari kɔni k'a ka ɲi k'o fana sara a kun ye mun ye ko a ye jamana janfa ko ani terrorisiw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye M23 maaw ye maa minnu bɛ yen ni olu ye jamana kɛlɛbaw ye ko ani olu sɔnna ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a n'olu tun bɛ ɲɔgɔn kalama parce que waati dɔ la olu yɛrɛ tun y'a wele o kɛn bɛ ka jamana yɔrɔ min minɛ Joseph Kabila yɛrɛ welela ka taa ye u y'a bisimila ye o kuma u ye kiri wul'a kɔ o sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko janfanci don k'a ye jamana janfa k'a ni jamana kɛlɛbaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o de sababu o y'a kiri kunu kiri jaabiya ko a ka ɲi ka fa de wa dollar wari miliyari 29 k'a ka ɲi k'o sara faso ye jamana ye kunnafoni filɛ nin ye Burama kunnafoni dɔ bɛ yen kunnafoni duman don anw bolo jɔnko ala an t'an disi gosi ni jamana si ka gɛlɛya ye nka an bɛna an da don kunnafoni min na nin ye an b'an disi gosi n'a ye parce que maa jugu o tɛ dɔwɛrɛ ye jugu kɔ a bɛ Algérie de kun kan an bɛ aw ladɔnniya a ka dɔn k'a fɔ Algérie bilama a dagaba wulilen don Algérie jamana ɲɛmaw ja u ka ministre des affaires étrangères taara manamanakan fɔ anw ka jamana ma Nations Unies na k'a sɔrɔ a kɔnɔ mɔlen don ja ale yɛrɛ t'a dɔn n'a yɛrɛ bɛ bɔ Nations Unies na ka taa Algérie ka sɔrɔ a ka président yɛrɛ bɛ balo la wa a bɛ fanga na wa a t'a dɔn o si t'u yɛrɛ kalama bilen Algérie kɛn bɛ bi jamana in n'a fɔ n y'a fɔ cogo min jamana min ni bisibasa dan bɛ a yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ a marabaw ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sɔrɔdasiw ani Algérie marabaw olu tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ nin waati laban ninnu na Algérie yɛrɛ sɔrɔdasiw yɛrɛdama tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ nin waati laban ninnu na an tɛgɛ dara o kunnafoniw de kan k'a jira k'a fɔ
Algérie bilama aywa a bɛ fɔ min ma ko karma n'o ye jurumu ye wala ɲuman dɔn bali jurumu a kɛra i ye i m'a dɔn ala ko m'a yirila o kuma ala b'a la ka yira Algérie la u yɛrɛ dama u b'a la ka wuli ɲɔgɔn kama u yɛrɛ dama bɛɛ lajɛlen labɛnnen don wa bɛɛ lajɛlen bolo kurulen bɛ si maa t'a dɔn a bɛ laban min na Algérie fanga bɛ o de ba kan an bɛ don min na i ko bi n badenw i k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya in u kolo ka giri kosɛbɛ kosɛbɛ bari sabula fɛn min ye u ka lakanabaa fila ye olu bɛɛ ye généraux ye dɔ o ye général Marez Jiribi ale ni général Chengria ninnu bɛɛ lajɛlen ye sɔrdasiw ye sɔrdasi minnu n'u kɛrɛnnen don n'u siranyimikiw ye Algérie kɔnɔna la n dun y'a fɔ ye k'a fɔ Algérie mara tɛ Algérie wa président bolo a t'a gouvernement bolo sɔrdasi ninnu mafiyalama de don u bɛɛ y'u yɛrɛ damana président ye wa fanga b'u bɛɛ la sɔrasiba fila de filɛ nin ye généraux ba fila filɛ nin ye fanga bɛ minnu na u ti jamana ɲɛmaa jati wa u bɛɛ lajɛlen y'u ta damana président ye olu de yɛrɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o kɛra sababu ye ka Algérie jamana ɲɛmaaw k'u kɔnɔ mɔ kosɛbɛ u t'a dɔn min bɛ labɛn na n badenw u ka service de renseignement o ɲɛmaa kɔrɔ i k'a dɔn ale o fana bolila o bolili o fana kɛra o ye dɔ fara u ka jatigɛ kan o bolila ni seereyaw caman ye u bɛ walejugu min na Algérie fanga ka walejugu i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kɛra gafeba kelen ye a fɛ i k'a dɔn ni ka boli ni o ye o daliyaw bɛɛ lajɛlen b'a bolo a taara Espagne kab'o kɛra Algérie yɛrɛ faamaw dabuw ye sunatuw ye i k'a dɔn u bɛ pangamburuti sugu bɛɛ la nin waati laban ninnu na o kuma min ye u ka service de renseignement kɔrɔ in ye ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ min ye dɛ ko de ye k'a fɔ bɛɛ yɛrɛ tɛ Algérie surasiya kɔnɔ bi ko Algérie yɛrɛ sɔrdasiw yɛrɛ dɔw bɛ yen ko olu yɛrɛ bannen don kɛlɛ ma k'olu yɛrɛ motivelen tɛ k'olu yɛrɛ fari fagalen don kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ waati laban mun na a y'o kɔrɔfɔ fɔ maa min n'a bolila ni ale tun y'u ka service de renseignement ɲɛmaakɔrɔ ye o kuma an bɛ don min na ko bi gɛlɛyaw bɛ Algérie kɛ k'a ɲɛsin gɛlɛya minnu mɔ gɛlɛya minnu ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka dɛsɛ Algérie fanga la u ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka gɛlɛya a ka dɛsɛ Tebboune ni a ka maaw la a ka marabaajugu Algérie marabaajugu la anw kɔni bɛ dugawu dɔ de kɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin fangajugu in ta ka bɔ Algérie da la ka nin fangajugu in ta ka bɔ AES da la ka nin fangajugu in ta ka bɔ Sahel da la Ala ka o sabati n y'o de fɔ an ka dugawu ye Ala de ye an ka fanga ye Ala de ye an ka fanga ye an ka dugawu de ye an ka dugawu kɛ Algérie fanga Ala ka jasi Ala ka dagabile ta ka bɔ Algérie denw da la ka marabaaw di Algérie ma marabaa minnu min na cɛ ka fɔ bɛɛ k'o sabati Algérie ni a kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaa minnu min na mara kɛ ka Algérie sɔrdasiw fara ɲɔgɔn kan ka Algérie ka mafia dabila ka drogue feere dabila ka terrorisme dabila Ala ka o fanga Tebboune ka fanga Ala k'a bin k'a kalifa k'a yɛlɛma kɛ o fanga sugu ninnu ye k'a bafalen o fanga sugu dɔ la an bɛ o ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ wa an dalen don Ala k'a fɔ a bɛ kɛ an b'a kuma fɔ bawule la a don dɔ fanga in bi don an b'a kuma fɔ inshallah bɔra ma an bɛ taa ɲɛfɛ awa o bɛ Ala don an ka kunnafoni sen bakurubaw kɔnɔna la bɔra ma i bɛ taa n'an ye lakanabaw olu ka kunnafoni kɔnɔ nin waati in na